kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri a ɲɛɲinini ka lase aw ma o y'an ka baara ye ala sɔrɔli aw fɛnw na kɛ nisɔndiya ye aw bolo radio bɛnkan lamɛnjɛkulu 97.1 MHz aw bisimila dongbɛri waati ale sera a labɛnna fasirijɛkulu mɔgɔ fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye maa bisimila fama bisimila yɔrɔ la ex-base o kɔnɔna na a bɛ Union Européenne o ka ciden Sahara Kungo o lahalayaw kan a b'o ko fɔ. Ɲɔnajɛrɛ ta ko 34 nan kulu tɔgɔ la n'o bɛ ɲɛdama kulu ko fɔ ka ɲɛsin accord kɔnɔ ko o waleyali ma n'u k'a ma ko CSA o waleyara kunungo crèche kɔrɔ la Badalabugu. Ka sira ɲantaama kɛ ka hakilina dangenemaya Union Européenne Magic Tour a b'olu ka ŋaniya ko fɔ mun n'a bɛna kɛ funangɛniw olu ladɔnniyali hukumu kɔnɔna na o waliyara kɔnɔwari a bɛ o ko fɔ dongbɛri la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sandani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye bisimilali kɛ faamaw bisimilayɔrɔ la ex-base o kɔnɔna na a bɛ Union Européenne o ka ciden a bɛ o ko fɔ Sahara Kungo o lahalayaw kan Espagne jamanaden do Angel Lozada ani délégation Union Européenne tɔgɔ la ani o ɲɛminɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Alain Olville R1 Banyango dogodogonin dugu ɲɔgɔnajɛrɛ la u ni jamana ɲɛma u ye o waleya u bɔlen y'a jira k'a fɔ k'u y'u ka dusuma funu u ye o dangenemaya k'u ka sangafow kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma waleya cɛjugu min n'o kɛra Ogosagu jamana camancɛ bolo fɛ Mopti mara la k'a jira k'a fɔ nin mun kɛra a man ka to ɲangibaliya ye a kɛbaaw kan ka ɲini k'u ɲangi k'u kiri k'u kiti a ko o dɔrɔn de b'a to gɛlɛyaw olu bɛ basi fɛn min ka don ka fɔ fara ɲɔgɔn kan u bɛ waleya jamanadenw olu tɔgɔ la u y'a jira k'a fɔ olu kɔni u ka wulikajɔ kun bɛɛ lajɛlen ye bɛnkan sɛbɛn min kɛra Alize ani an ka fangamarabaaw ani marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔnɔ ko olu bɛ se ka waleya cogo min na G5 Sahel u ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati cogo min na ko wa ko ɲɔgɔnnajɛrɛ yɛrɛ bɛna kɛ o lahalaya kan mai kalo tile 14 nata Bruxelles k'u bɛna lajɛ wulikajɔ minnu kan ka kɛ bilayidu minnu taara olu bɛ se ka dameru cogo min na. Ɲɔnajɛrɛ ta ko 34 nan kulu tɔgɔ la mun bɛ ɲɛdama kɛ accord kɔnɔ ko waleyali la n'u ko ma ko CSA o waleyara kunungo crèche kɔrɔ o kɔnɔna na Badalabugu CSA ɲɛma Ahmed Boutache ale tun bɛ yen nin nɔ wa nin kɛra minisiri ɲɛna mun bɛ fara ɲɔgɔn kan bɛn ani tileɲɔgɔnya o minisiri so kunna Lasini Bouare ani coordination de mouvement de l'Azawad Sema o maa ɲɛyɛlɛkɛw olu tun bɛ plateforme o maaw fana tun bɛ médiation n'o ye sigikakuma nɔgɔyabaw ye olu fana tun bɛ yen nin nɔ hakilina caman y'o dangenemaya o de ye laɲini minnu bɔra ɲɔnajɛrɛ ta ko 33 nan o kɔnɔna na CSA o tɔgɔ la u ka ɲɛdama kɛ o la gouvernement ni ka don ka fɔ kulu ni ɲɔgɔn cɛ maa fan saba baara in o hukumu kɔnɔna na fɛn minnu kan ka kɛ accord yɛrɛ a waleyali la u ye o kumakanw u y'o laraw ye u ni ɲɔgɔn cɛ u tilara ka bolonɔbila sɛbɛn minnu n'olu kɛra n'o ye rapportw ye n'o kɛra dugumakuluw fɛ n'o ye sous comitew ye u bɛ se ka ɲɛdama kɛ olu la cogo min na ani lahalaya min bɛ yen nɔ n'o ye démobilisation désarmement réinsertion DDR galabu bɛ se ka don o la k'o ko teliya cogo min na n'o de ye ka marifatigi kulu ka marifa minɛ u la k'u dagayɔrɔ kelen k'u bolo don mamogoɲa siraw la u bɛ se ka o waleya cogo min na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ caravane o tɛ sirajan taama ye wa ka hakilina k'o dangenemaya Union Européenne Magic Tour a b'o o ko fɔ o ɲɛsin bɛ funangɛniw olu ladɔnniyali ma kɔnɔwari o tɔgɔ la bɛn ani tileɲɔgɔnya o sinsinli kan ani bogotigiw olu ka kalan o jidili ani dugumasira tungalata o siratigɛ fɛ o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na u ye nin baara ninnu u y'o de kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ Union Européenne ani Magic Tour a bɛ o ko fɔ. Mun ye taamaw labɛn Sudankaw fɛ yen kunungo u y'u ka farifoni u y'o kɛ ka ɲɛsin wolomasiri taabɔ olu dagayɔrɔ ma Khartoum o kɔnɔna na k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ ka kɛ ka olu jɛnsɛ cogo minnu na ko o t'a kɛcogo ye k'olu ka laɲini de ye n'a ma ɲa fanga bilara Umar el-Bashir fɛ n'ale tun bɛ fanga la kabini san 1989 san 30 Banyango coup d'état dɔ kɔfɛ ni wolomasiri taabɔw ye dansegi ale ka fanga la k'u ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na k'u ka wulikajɔ kun ye o de ye u ye kangarida kɛ wolomasiri taabɔw ye k'a fɔ u k'u jija olu ka laɲiniw gulonnen kana to ka sababu kɛ olu ka wulikajɔ kun de ye Umar el-Bashir a ka bɔ yen fanga ka di jamanaden kana bilalenw ma
Ni bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Ibrahim Lam ale tun bɛ suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔn jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka journal Bamara a ka kunnafoni jatara ka laselibaw b'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o de ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn dan tɛ aw la dɛ aw minnu b'an filɛ k'an lamɛn an b'a fɔ ko k'an bɛɛ sini ni Ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.